k'a lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw bisimila Magma Info kan kabini janvier kalo tile 12 san 2021. An ka bi kunnafoni bɛna tali kɛ Mali gouvernement ye kunnafoniya min di buntikaw ka ɲangata in ko la. Seydou Traoré ni bɛɛ b'a fɔ a ma ko Bamanan, Ala ye ale min ji dɔgɔya. CEDEAO ka mɔgɔw kɛlen n'u ka tile fila tagama boloda Mali kɔnɔna na. An tun y'a fɔ an ye cogo min na an ka kunnafoni dilen tɛmɛnenw na kabi janvier kalo tile 3 ma san 2021 mugujugu dɔ binna buntikaw kan. O mugujugu bin kɛra sababu ye ka mɔgɔ 20 abonné ani na wa fana mɔgɔ caman joginna. O mugujugu bin kɔfɛ jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Tabital Pulaku o y'a yira k'a fɔ ko ni mugujugu in binna buntikaw yɛrɛ de kan waati min na u tun bɛ ka kɔɲɔ dɔ ɲɛnajɛ kɛ. O dun kɔfɛ Faransikaw fana y'a yira k'a fɔ ko olu ka kɛlɛkɛdenw ye banbagaci caman de faga ni yɔrɔ in na. Tile 5 kɔfɛ ni waleya ninnu kɛlen kɔ Mali ministre de la défense fɛnɛ bɔra k'a fɔ ko siga t'a la ko Faransikaw ye banbagaciw de faga ni yɔrɔ in na ko bari ko subahana mansinuw y'a yira k'a fɔ ko banbagaciw de tun bɛ activité la tile filanin na yɔrɔ in na ko nka walasa kunnafoni jɔnjɔn ka sɔrɔ nin ko in na ko sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw bɛna kɛ. CEDEAO ka délégation dɔ bɛna tile fila tagama kɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ka taa janvier kalo tile 11 na ka taa bila tile 12 la. Nin taama kunkurunin in kɔnɔna na u ni maaw bɛna ɲɔgɔn ye maa minnu bilalen don Mali kalata nataw labɛnni na ani fana cɛmancɛ fanga in minnu bilalen don ɲɛmɔgɔya la. U bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ fanga bin kuma min bɛ ka fɔ Mali kɔnɔ yan nɔ fo mɔgɔ caman fɛnɛ minɛnen don a ko la. Seydou Traoré ni bɛɛ b'a fɔ ale ma ko Bamanan n'ale yɛrɛ fɛnɛ tun ye jɛkafɔ animateur dɔ ye Ala ye ale min ji dɔgɔya kabi janvier kalo tile 10 ma san 2021. An bɛ taa sibila kɛ jɛkafɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye wa an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ Seydou Traoré la. Ni de tun bɛ tali kɛ an ka bi kunnafoni ditaw la. A y'aw sɔgɔlen to magazine du Mali la walasa kunnafoni nataw kana fɔ aw kɔ. Aw ni ce a ka lajɛli la.